o bamranga yusu ni sebe kun folo jam mi sebe ngun folo mba mene mi sebe nda anga mako Soleil Hebdo Soleil Hebdo apmambe minga ode jekulu badobe jekulu mi nanga mako Amicale des anciens du service national des jeunes abi ama SNJ abo ko fo do rete na frako service national des jeunes yaro SNJ ma chama olubo do ani sandem son da do ikado chageda bado chageda mi ikado ni re kun dala kalawna ibita teme o fe akunte do re femi lakana ani sorasi ya bara de ibita dege o kunfolo belaji la jamana ere akanga ay walla kana tugo mina jamana kanka bunye tugo mi jamana dambe olu belaji kala de me kikun yeni ka soroka do bara la feme SNJ ma chama olu yake bay ka fo SNJ fona ay wakosa na jamana nyemo o kema ka uli ka joke mimba to ni ngwe mi se ka uli tugo mina sabu ni temana SNJ fe feme faso kanwe feme ale faso lakana e ibi dege ni mbela abana SNJ awo sorasi formation kumbeke awo yogo katlen nu ni Adama Kouyaté nu ma yeni ka do bara la olu yake ibi ke soldat deuxième classe deuxième classe ikado feminye uga jekulu baye ama koro munu nyake ulu farla nyonga wasa akana tunu ka fara nyonga mimba to tashibla bese ka ke SNJ abese ka kunu tugo mina femi uga jekulu ba membe ikado ni mamnu SNJ ka koro ulu kera kulu bade ikado bese uba fe ku selo jamana kona ajolla katafe ulu kon de tara e kwa ninga ta premier ministre katafo ajaballa premier ministre ayu bismillah akara ndene utukalo tule mukana sa bafla ani mukana kelena femi delegation bele baye ni anyema ba no president e Ousmane Abou Diallo ale ni délégation ba ngme ñoafe o sele premier ministre fey premier ministre ayu bismillah le kofe ayu foningu wala ñumando fe minni ikado premier ministre Choguel Kokala mayga ye ay hakilna jiginge ay dira ka fo SNJ retar ku yimi aduna la ka ñefolike na fambe SNJ la ani kungo kana bla bila SNJ baramnu ke ikado ay ñefol bela jilinge na sabu kada ka ni ku kalonge yani kado barala ibita l'armée de la folo premier sur sia kalonyo ku ke o koroba dira ka fo mama SNJ ke i réserve de awo an ka de kalge na fara ko taw ay be fini do ay fini do de SNJ ibay ka fo Choguel Kokala mayga adda donala ay chama fo ataraku la femi ay magomi jamana ngono ay dadu ni mbela jele la ni yala je on ni Mali de Burkina ka kala sa 1985 ko femi SNJ mawye wele blaluma abana anga yoro nyina ma chamambe yolu lakana abana SNJ maw ko nafa bade be cagade na sabu kada ka ni yalla je alno asro bulu jigi gungera ikado kusan nuna SNJ ko ni ikado nafa mbala bele jele ba don maamnu SNJ ke nu tlobana ni wati na chama ikado uludusuku ikado abeka kamikami ni yalla je SNJ jorami mbala bele jele mbado Choguel Kokala mayga adado na puma ina ninga taruku foka hagli jigi chama ningo luke femi ngoni ni aiwa amma SNJ ye anyema ba Ousmane Abou Diallo ani sojara ko sebe are wala mando foli chama ndani nga premier ministre segre ka do chama fana ke Mali ani ka femi fanga nyema ujija ko sebe SNJ abse ka kunu tugo mina ay waka asendo faso barala ikado adasra lubela jelema Choguel Kokala mayga ay jira ka ko alere SNJ ke soldat deuxième classe abana Choguel akosebe ya réserve si dogo ya ni ngi surasiga fatale odo la ma surasi fini yalla de surasiga fatale kanu flata alnu fomana marfama ni adu machine ba démonter gatla ka monter abana awo ndesani opana SNJ ama koro oluka jekulu batangu me nyafi na tugo mina kata foli bla ikado premier ministre la akoni ngara wala nyumando foliye akara hagli jigi foliye wa feme SNJ fona ka seka haglu jigi sabu kada ka yoro mindo ay wa kalamblo belebele de do wa feme faso lakana e ikado ujoda babe ola ni ngunye sebenye anya salo ka bo Soleil Hebdo ali bishin Corée du Nord Corée du Sud Vietnam nuna uluma tradition blaf awo susu bete o ite ali susu rebete ite do forbaba chala chuko sila ni matama surasi asa be surasi sabu beka nga faso lakana manyena anan Ousmane Togo réalisateur maison bismillah amba foka walinyman don andona mi sebenta indicateur de renouveau alep manedu minye amali suka ma nyema no ye awekado nyoro serifika mbuye buye aidara ale koni awekado akapma do konana ayajira ka foko transition ko ka mono bo alibi minye awekado ote parti politique do be oto lu fe la koye lu kon ngeme ga la jesi sanga anaka wati belajile mi mato awa transition afora choko mi adaka megu o chokola
mbuye ya jira ako kalo tani jegi ko kalo tangera mi kalo ta o kera to mi ko madugo mala o na fora kanga ta zigi tu ko katlaka awa akebala ka wuliye ninga ko fara nywanga ka to ka bari ko tinya to shila o mi ambora gele mi ngono ko yalma otna nasigo kono wa ale ko ni awkado akade membi se transition ma anako sugo bela jele ke mi transition ningo deme yalma awkado mi nyoro sirvuge mi d'après quelqu'un a sirvu sarafa o ni aleka hagla ni o ni yalma parti politique munumbe no lo be ka jere ke sangani wati wala sa awkado transition absika to atugola tugomi ka ke aw mi nye akalo tani jegi o mi no fora ka lairu ka tieme mi ani malasa o ba jira ko nyoron sirvuge mi transition ne aleka dum billa sama kaswa ga munye mami ba nyefe bi o yewul masri tabaye no ye colonel Asimu Koitaye opma awa minye kabini kalo temeni ibai ka fo don ga bobi sena uri ga jo chama bi sena ma do bi ka faranywanga andi je na chiko shila do ka fara tranjonga tranjo akata nola opma ko ande be ba munu be kofe ko ni adoborala ko yalma ulutna mi ngwara da anyawa ni bela jele ko ni awka dombuye ya jira ka fo ni bela jele bike ni jabana deun anambe na jabana deun anga gildan ke kelenye ka kunflena ke kele ka jigiya ko kelenye no kera awka do ale ni olu ko ni ko waro ke ko na awadangarana ngale be min yinisa min ye ayene pma fo wati mina aka mamunun be no amali suyo olu wuli ka joke wado ko ni mobili chama do retara aviona ka bobbo mo ya ani mali dugu dola ningo kunda nyoranga ko lu nata marchina bismillah ala ka nguna ja ni sebe ode ni ala ka fasira nyabo indicateur de renouveau kono l'indicateur du renouveau ode an indicateur barakala be amu fo e dande folimina ko kalimu kala ko anyana ko sebe nene ngele ku mi sebe nda ango mako la lettre du peuple femi fasodon oluka bataki yeni nye yalla je olu fana pambe ni mi nyanye do fana abo ko fo secrétaire général UNTM benge ikado yakuba katle atang me tamana kanamuna kanam nyema kata manywanya femi UNTM manyemai kunungo ere araba utukalo tule mugandru baflane mugani kelena atangu metamana nazara ko mako visite de courtoisie kana boye no bi bade atama ko fo abi baranywanya tama ko fo ani mamnu ngume nywave o yaka Senegal su ye ani mamnu bi je ka barake ayo bismillah mami ko kana manyemai no be médecin général de brigade Bouakar Damele ko fo ngorogado jani Bouakar Damele ke ayusu mo fiena an molu de suis no lu bora an de do d'accord o sere la ko ni no lu bora an de do e ko do ngorogado ne fado de kategura kadu ni ma dogo ni kira fama ye iba fama ko ngoro ni de kira fama ye iba fama ko ba abara ande sani Bouakar Damele ikado ale de kanam ma nyemae femi mami usira akoni ngara ni soja baye femi nya fiena tugomna médecin général de brigade Bouakar Damele ani soja ko sebe mamna na délégation bleu bay ka bismillah ko bakatle anaka cedon ajira ka fo femi kanam ko ni aka soye arude te kanam sabu kanam resigili ani amokola au sénégalisu ye wuli ka jomi ngala bela jele ba do femi amoko akake tienye yentemi bara minge ko donné do kabikunu go fogana blabila opona ko nana bo kanam na be abaka so ba bismillah ikaro Damele ayne pma fuye ajira ka fo ko ni yazele yabi do rete femi yentemi chesri minu nge kunungo o de kra sabuye kana bange ikaro ni mbela jele la opona yu fo ningu wala yumando yentembe ka bara minge anna fambu la jamana ngono ikaro adado na ni mbela jele na ni amoko reta ka laje akase ka damane yentemi joda mingala adasara otaraku bela jele ma médecin général de brigade Bouakar Damele ikado ayemi vo ajira ko bakatle ana aka cede umbela jele ko na ko femi fona e bara wore bolu dambe kama ko harami o fona na ke sababu kan no ka bado malidun o ka kena ko la ko sebe femi harami ko fona e ku bani yente mo fe o ka demega alibi ay wa fami alula sensibilisation atifote wa femi ka mo hagli joka mo hagli la fami ko sebe ko joda babe wala ayo pma fo secrétaire général par intérim ay wa kanamu mo ka secrétaire général nabi syndicat ko fo mami blame o non
na o ye Cɛkura Dunbiya ye Cɛkura Dunbiya a ye foli ni tanu ta ni ka Yakuba ka tile an'a ka délégation bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛrɛ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye syndicalien yɛrɛ ye syndicalisme ye syndicat yɛrɛ baara n'a bɛ lafasa tɔn kofɔ ko Yakuba ka tile n'a ka cɛdenw ye ɲɛda kura d'a ma Mali kɔnɔ wallahi endesani kosɛbɛ Yakuba ka tile i ka dɔn n'a jara n'a fɔ ko bɛnkɛ ka tile tuma min na a yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ a yɛrɛ bɛ musɛ o kumana ale kɛlen ka kuma ta a fana ye foli kɛ ka ɲɛsin kana maa ɲɛmaw ma ka foli kɛ ka ɲɛsin a ka syndicaliste bɛɛ lajɛlen ma n'o ye tɔndenw ye k'a jira ka fɛn min amoko ye a kɛra tiɲɛ ye bi ka jijali kɛ ale bi ko baaraw ka ɲɛtaa bɛ sabati cogo o cogo ayiwa ni wuliko nin sera ka k'ale ma kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen la a jɔyɔrɔ ye min a n'o k'a la fɛn min Yakuba ka tile ye a y'a jira k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ nin ye diyagoya de ale ma kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen a ka jigi ka na i ka dɔn baarakɛyɔrɔw la ka n'a lajɛ baara bɛ ka taa taabolo minnu fɛ k'o y'ale ma wajibi ye o kumana ko ale bɛ o la min ye arami ko fana ye a y'a jira k'a fɔ dɛmɛ o dɛmɛ n'ale kɔni bɛ se k'o kɛ a n'a ka tɔn u n'o kɛ fɛn min kɔni b'a to a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye cogo min na n'i y'a lajɛ an ko ma ko établissement financier olu ka amoko dadon kɛra o la ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka teliya cogo min na ni k'o ɲɛnabɔ fɛn min kɔni UNT maa ɲɛma a da sera nin ma n'i ye amo yɛrɛ ta k'a lajɛ a kumana kan a ko amo tɛ dɔwɛrɛ ye nazara ko ma ko solidarité n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛɛ lajɛlen ka dɔɔni dɔɔni bɔ o dɔɔni dɔɔni k'an bɛɛ lajɛlen mago ɲɛ amo k'a dilanna nin hakilila kɔnɔna la n'i fana y'a lajɛ a ko ale ka amo carte b'a bolo amo a b'a sara wa ko kaba y'a sɔrɔ ko a ma utiliser jɔnni ka tile awɔ ale ka amo carte b'a bolo o kan ka ta fasoden ɲumanya don a kan k'o kɛ ale kan k'o kɛ ko nka ko kabi carte bɛ ale bolo a ma utiliser a utiliseli fana o tɛ ko duman ye n ko malati ko don a kɛra ala ka taa n'i y'a sara i kana utiliser yɛrɛ o de hɛrɛ ye o hɛrɛ i n'a tɔw dɛmɛ o kɔrɔ k'i malati tɛ yen ala k'o kɛ ɲɛtaa amina Yakuba ka tile a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ kana maa ɲɛmaw fo k'a daminɛ duguma ka taa bila fɔ sanfɛ a ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye o kumana bolodi ɲɔgɔn ma kɔnɔna la tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani fɛn min ye baara ɲɔgɔnya ye o ka to u ni ɲɔgɔn cɛ o min daminɛna kabi kununko n'o kɔni jɛ ka ɲi kosɛbɛ o siraw banbalen don o kumana fɛn min kɔni y'a don kama ayiwa kana maa ɲɛma ka se Yakuba ka tile a n'a ka délégation ma a kɔni kɛra waleɲuman dɔ foliw ye ani baara bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogo min na o kumana nin bɛɛ lajɛlen ka yusu nin kun ye sɛbɛn ye an y'a bɔ la lettre du peuple. La lettre du peuple an don n'i y'ale bila ne bɛ indépendant l'État o bɛ ɲɛ o bi sɔgɔmada in na primature Sogala Mayiga a Kokala Mayiga ale jaba ala la maa minnu kɛn bɛ ka jɛkulu sigi k'a jira k'a fɔ balo gɛlɛyalen don min ye dadumuni fɛn olu gɛlɛyalen don min ye a bɛ k'a dɔn sukaro tɛ se ka sa tulu o kɛra bɛɛ tɛ malo a bɛ k'a dɔn dɔ fara bɔ o kan min ye jamanadenw an kamana gannen don an b'a kɛ cogo di baloko o ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye n'i y'a mɛn kunkolo a ka baara kɛ n'i y'a mɛn sen ka taabolo ka taa nin bɛɛ lajɛlen bi sɔrɔ kɔnɔbara a bɛ k'a dɔn o ka damu fɛ o de kɔnɔna a dɔn a bɛ k'a dɔn balo o gɛlɛyalen min don min ye a bɛ k'a dɔn front populaire contre la vie chère n'i y'o fɔ i ka dɔn a k'a dɔn i b'an ka muso cɛsirilen dɔ ko fɔ Mariam Kone yɛrɛ ale ye Kirisɛli Jalani a bonyana dɛ a bonyana sa awɔ nka saranda kɔrɔ de don ma ɲɔgɔnna muso saranda ye Mali la fɔlɔ an b'a dɔn ko Kirisɛli Jalani a bonyana sa a bonyana dɔɔni a fari ka mɛn ka buda o kuma ɲɛna k'a sɔrɔ a kun ɲɛbɔlen don ne fɛ mɛ n ye n b'a la banana awɔ a ka ɲi ten sa o sarandangɔrɔ don a bɛ bɛn Adwan min ye a bɛ k'a dɔn min ye Mariam Kone n'a ka mɔgɔw olu a bɛ k'a dɔn ani jɛkulu wɛrɛw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan min ye ka to k'u t'u ka dusumakasa k'o jira min ye fanga ɲɛmaa la o ti dɔwɛrɛ Sogɛli Kokala Mayiga jamana taabolo a bɛ cogo min na gɛlɛya min bɛ yen fɛnw sɔgɔ yɛlɛlen don min ye a bɛ k'a dɔn malo kaba sogo sukaro nɔnɔ ani tulu ayiwa bisimila o tɛ a bannen ɲɛnama yɛrɛ tɛ taa min kɔ o tuma olu yɛlɛlen min don min ye a kɛn bɛ kamanagan ye maaw la o de y'a to a bɛ k'a dɔn a bɛ taa cogo min na ninnu farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi o ye k'a dɔn min ye a bɛ Mali fa bɛɛ lajɛlen la ko front populaire contre la vie chère n'a maa ɲɛmaa bɛ a bɛ k'a dɔn Mariam Kone bolo o ye k'a dɔn olu kan bɛ ka wuli ka jɔ kɛ bi k'a kɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la u bɛ se k'u coro a bɛ k'a dɔn faamaw kan cogo min b'a to jamanadenw an bɛ se ka balo kɛ ɲuman kɛ an bɛ se ka dunfɛnw sɔrɔ nɔgɔya la nka wuli ka
jɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ko nin n'a kɛ a siɲɛ caman ye ni ala sɔnna a ma k'olu kɔni t'a dabila f'u sago ka sɔrɔ ala k'an kunna diya nin sɛbɛn in an ye nin bɔ indépendant kɔnɔ fana n'i y'o bila ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min ayiwa info matin don info matin sɔgɔmada la kunnafoni fɛn min ye Mali ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn danger min bɛ ani ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ frontière ko fɔ a baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka dagu waasa hɛrɛ ani bɛn bɛ na cogo min na o baara dɔw olu sigira sen kan fɛn min ye Grand Hôtel ye Bamakɔ yan fɛn min ye tarata ye utukalo tile 24 baara dɔw olu n'u donna o tɛ dɔwɛrɛ ye jɛkuluba min n'o b'an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ commission mixte paritaire matérialisation de la frontière Mali Côte d'Ivoire o tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana fila kɛmɛ ka jɛkulu fila min sigi o fana an ka to ka sigi ka miiri danger minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ a fiyɛfiyɛw k'a lajɛ ani k'a dancɛw bɛɛ lajɛlen bɔ ka ɲɛ min b'a to i k'a dɔn bɛɛ ani kelenya bɛ na sabu fɛn min jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a dancɛ ko kuma dɔw la mankan b'a la anw ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn mankan ko tɛ nka hali bi ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ tiɲɛ ye an ka ci ka a ɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se k'a ye o baaraw olu de daminɛna i k'a dɔn Grand Hôtel la n'i dun y'a lajɛ fɛn min ani ɲɔgɔn cɛ ye i k'a dɔn o bɛ sɔn ka fisaya kosɛbɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛna ayiwa maa min tun bɛ kɛnɛ kan n'o bɛ ministre administration territoriale maa min tun bɛ ka o nɔ labila o de Abdala Fasko ye Abdala Fasko ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ka se chef de file délégation ivoirienne maa minnu bɔra Côte d'Ivoire ka na maa min tun bɛ o délégation ɲɛmaaya la Jakaliya Konate ale fana n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan fɛn min fana ye an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu bɛ an ka dancɛkow ɲɛnabɔ olu bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ kɛnɛ kan a kɛra kɛnɛ sanuma belebeleba ye kuma daminɛnen fɛn min Allemagne jamana olu b'an dɛmɛ baara in na kosɛbɛ GIZ PFUA olu ka ciden bɛ kɛnɛ kan Mamudu Tapeli a y'a jira k'a fɔ ko dɔwɛrɛ tɛ n'i y'a lajɛ ko nafaba bɛ nin na kosɛbɛ ko nin ayiwa nin mana k'a kɛ to ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin jɛkuluba in yɛrɛ ka se ka sigi sen kan an ka hakili jagabɔ kɛ Mali ni Côte d'Ivoire dancɛ minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ a fiyɛfiyɛ ye joli ye i ka dɔn a janya a hakɛ ye joli ye a bɛɛ lajɛlen ka dɔn a ka dɔn k'a fɔ nin ye Mali ye a ka dɔn k'a fɔ nin ye Côte d'Ivoire ye o bɛɛ lajɛlen n'o danni kɛra a bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye mankanmisɛnnin dɔw bɛ yen don n'a nataw la olu ka se ka kunbɛn hali n'o y'a sɔrɔ mankan tɛ an ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ dancɛko la nka n'a bɛɛ lajɛlen sɛmɛn diyara k'o bɛ fisaya kosɛbɛ sabu kabi lawale fɛn min ye Mali ni Côte d'Ivoire ye an bɛ taama ka don ɲɔgɔn kan fɛn min ye ayiwa waati min ni dancɛw nana bɔ k'a jira k'a fɔ yan ye nin jamana ye yan fana ye nin jamana in ye o bɛɛ lajɛlen baaraw ka se ka dagu a bɛ ɲɛsin o de ma n'i ye lajɛ in yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛ kɛ sababu de ye min ye hali bi jɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma ko programme frontière de l'Union africaine n'a bɛ farafinna ka kelenya tɔnba kofɔ olu fana bɛ ka wulikajɔba kɛ min b'a to jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ dancɛko ayiwa a bɛ se ka ɲɛnamaya cogo min na ayiwa maa minnu y'o wari bɔba ye Allemagne jamana ye u ka minisiriso min ɲɛsin bɛ u ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔkow ma a bɛ san 2008 olu bɛ musakaw bɔ ka don nin da fɛ fɛn min ye Côte d'Ivoire kaw ka délégation maa ɲɛma Jakaliya Konate ale ye hakilinajigin kɛ a donna tariku la a y'a jira k'a fɔ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a mɛnna fɛn min kɔni ye badenya sira taama sira ani ɲɔgɔn ye ni ayiwa ɲɔgɔn dɛmɛ siraw o bɛ Mali ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye frontière kow ye ka se k'olu bɛɛ lajɛlen dantigɛ k'o kɔni bɛna kɛ ko ɲumanba ye min b'a to hali bi bɛn ani kelenya bɛna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a lajɛ jamana caman bɛ yen fɛn min ye dugukolo ko ye u bɛ bila ɲɔgɔn na frontière kow bɛ bila ɲɔgɔn na i ma Maroko ni Algérie kɛlɛ wuli bɛ bi olu ye fademaw ye Mali ni Burkina Faso 85 a kuma cayara ni dancɛw bɔra a dɔw b'a la a ko bɛ nɔgɔya kosɛbɛ fɛn min y'a ye ayiwa sigiɲɔgɔnya bɛ se ka ɲɛ ani ɲɔgɔn cɛ cogo min na k'a bɛ bila o kadira kɔnɔ sabu bana kunbɛn ka fisa bana furakɛ ye conseil technique min ɲɛsinnen don i k'a dɔn ayiwa dancɛko ma administration territoriale la n'o yɛrɛ kɛlen bɛ ka ministre nɔnabila Abdala Fasko ye ale fana kumana a y'a jira k'a fɔ Mali ni Côte d'Ivoire ye ale fana y'i da don tariku la k'a jira k'a fɔ a bɛ san caman de bɔ san bayirika caman bɔ sira kɔni bɛ ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ Côte d'Ivoire taama yɛrɛ de y'a to an tun b'a fɔ ko worodugu o de tun bɛ fɔ awɔ jago de tun bɛ bɔ Saheli ka na tɛmɛ ka taa worodugu ka bɔ worodugu ka tɛmɛ ka taa Saheli fɔlɔfɔlɔ jago kun y'o ye a jago taama kelen a tun bɛ kalo caman walima sa ta waasi kelen sabu ɲaamɛ ani ka woropaɲɛ da kun na a y'a sɔrɔ soko tile fana ba tɛ ten faliw an ka cɛkɔrɔba ko ko minnu kun ka kɔrɔ olu fana ye k'u tun bɛ taama ka taa woropaɲɛ ta k'a da u kun ka kalo sɔrɔ ka taama ka na ka tila ka n'a feere ka tɔnɔba bɔ a la ka tila ka segin ka taa ka tɔnɔba yɛrɛ bɔ a la koyi olu de tun ye do bannaw ye maa min woropaɲɛ da kun sabu woro tun ye fɛn ye maa kun bɛ se k'a ni sanu yɛrɛ dan woro ko tun tɛ kɛ woro kɔ hali jaralakaw ka fɛn jo kɛ n y'a faamu
Ewa. Yusu. Ndakla. Jakarta ya kone. Femi fasugo yi apana ko sebe. Ako femi danje mimbe anu korubar ni nyanje. Femi kilometri 500 ani bisa wani fla. Ikado o kilometri hage danje de be anu nyonje mimma ambo nywana. Opana baro bela jile ko ngase ka keka nye. Sabu ni yala jamana fla ni nyonje maminu nga sigida bembe ikado danje ma frontière ma. Na mangolo si chige dugukulu ko katase fen roma. Ado bala amangandande. Ani mbara numbela jile kela kaseka bela jile semendia ka diga odo ba bi ke sababu ye kana ni be ani kelenya alno ya soro o mangande an ko war ni nyanje na barakeli o de kapsa ko so abi ke sababu ye ikaro bela jiri kon misigi ke here ani bena ya dira ka foko ni laje mi ngele flen ni ko ni se ko pisara ko se wa mani sanga bela jiri la nyanye no to ka bulu da ka hagli jigunge femi mbato anga jamana fulani nyonje be ani kele abna tugomina abla watara anya bo info matin kono Info matin, ando ne ale bla yana ngata ajwala o ne na sebenda minye nouvelle horizon alep manendo minye usas l'éclairer l'échange Mahmoud Digo minye awkado alep manip mana minye ka seka like dona kibarula minye awkado Mahmoud Digo ikado ako mauko nimbe awa danganiata katugu imam go kafanga nga minye katla katugo imam go kwa nga jamana bara nywanve ku kono ko ye majigi nye miye akado usas l'éclairer Mahmoud Digo ka niveau akado masodo kane mi awakado Mahmoud Digo ikado kabora awa ayibjo misiri dalaza hale backup ma mi awakado nyerala anga jamana tabululla mi awakado anga ngaminge anikado jamana dunganga haklina menda mi new african apmana awakado oja baraninga mi awakado Mahmoud Digo ayipma cha mambo mi awakado anga jamana tabulo bichuko dibi mi awakado ni sababu ya bora mi miato ambinata no bora awakado ani M5 RSP olu ni nyanje minye isasa l'éclairer Mahmoud Digo amapma dogo awakado minye aya bela jele wala ako minye etnyerala ako anga jamana bi minye awakado nyerala usas Mahmoud Digo ajra kafo ambela jele ka laje halibi awakado jamana abechuko mina bi anga bo awakado yerekola anga ke jamana koe minganga jamana dung mimba hakla bi ani anganga wale amununge ako nyerala mi awkado ko bina ka bi ka fuibe jalakita ka magale zagare ay kado awaminyo oyefie bay na minye ni ko bela jele de awkado ni zandama ngono mamunumbe no eliti politiku ye ko yalma olu jora o joro lawa yalma awkado minye olu sira ka ke ka nyawa ko nolu kunya ke tabulo meni faso kanundo ani kado faso bara ani jamana don hine koto kwa ngundi senima anon usas l'éclairer Mahmoud Digo ayajira akapma konana minye awkado alibi anga laje minye mawbe gringirina ko kalafli ikado awa minye ko kalafli ko ni no kera ko bseka ke awkado sababu niyama ko nga ko kalafli ko ni te solution bismillah o te solution be gasitila Chokoroba Pumadu ko kalafili fana tsika ke anga degum be bane ako awaminye malila ikado ko kalafili ni jati mineke anga awakado jamana deun ko awakado nandara kalafili la ambita ko ambita kasoro awakado minye nyerala ko ka hakili daga ko tsika ke sababu yama kado ko awaminye ni bela jelende ko warewe anga laje halibi awakado anga jamana nyini ka jamana ngadu minye awakado ka jugo ya taka nywanzagere ninga awkado nyamburuja ko tike sawushie awa jamana shima nipse ka jo jamana yi abijo jugo hi ikado awa minye amunye jamana donye minye le vivre ensemble anga je ikado ka sigi nywanve ka balo nywanve ka koke nywanve ka fara nywanga o ma temeka boy minye awkado ka laje minye awkado ko ambe awkado banakele ka sirikado ama banami shidon ko tsika ke chugo shila fanga bana shidon ne minye kasoro ka bana kele bana mimbe jamana labbi usas l'éclairer Mahmoud Digo akoni ajira kapma ko nana ako awa minye nyerala ko mali problem te awakado minye
dine nyema koye ko awe kado wolo masiri ta ko ta koye min ye mali koye mali deunde ye fo nan yere yele mara min ka jamana kanun ko da an suguna Usas Leclerc Mahmoud Digo apmana ako awaminye ninko bela jelenye miye muma M5 RP wajara kavoka nolu farala ako minye nyerala ako jamana ngono bi miye avocado wati mina kudita koningera ale taraka misri konana ikado awaminye mama ale wele ka fonna anga ja kanata misri kono na anga alibiko la tebenyanve ikado ale dunne dine nyemae ono temena kabwe ko minye avocado mago ne tuga ale mago ne tugura ale nofe o ka fanga be nga ka afo anga tugunwa nofe mi ka jamana jo e ka do awa minye ko makafio o ma aya jira ka fo awa minye anga jamana mi anga laje fam bela jele ka jamana de jole aka do awa minye chene ni ngore geraw nga o chene ni o dina da ma ci kunde nga anga laje ka faranywanga ka do daklefe ka bo daklefe min ba to jamana abise ka tanya chugo mina bismillah kuna mo ke ami fenfe na bela jele ngalo ni kala fili wo minye kala fili kana kew ni bela jele mawore fo jamana do nga faranywanga abora aye ma labani minye ako awakado mawo ni ka minvo minye awakado mamunu nanamfe i minisma wo i faransi wo i risi wo ikado ko nu bela jele ne ka bese ka ke farangwe malik deunga ko no te malik se ka ke foye malik de yere ko abina fo point na sisan mali re ni ame mali deunga de kodo on ngana de même sura ko fo bese ka ke faranga bese ka ke faranga malik se ka boni chugo la fo mali ni malik de yere te bismillah kangan jigida an reka o de nywana te mi vo kapma kunche ako yaji ni kolonel asimu ko tala e ka do ko kabine annana ko alina ko ni manywanye alima wuli ka sama amasa alima mi awakado nyera la ko awakado aliko ma do mamindo ko awaminye nyera la ka aka wuli ka jo a jorob siga ngolo fa o ma ka ta buloma ko ka baraka ka transition se adana aliko no mi vo mi mali donye kanga be anga be ayo nama be bismillah ka to be fuyi ala ka ngunda ja aywa ni sebe minye maman touré dale ka fatira nya bo nouvelle horizon no aywa ana maman fu dande fulmina fe minye kodwar ka chokroba e ka do be chenso bi Félix Oufoué Boigny ale ko la paix c'est pas un mot c'est un comportement ko here kumate jogo de do abana nga puma bay ndabla odo kama ndina do tarku jana nga odo mami ni l'indépendance bita aywa anya soro tarku ni dasaba la chogomina fe minye ufoye ayire majigi tobu ye ka dira ka fo farafin jamono be ka indépendance ama kwa kosebe folo opmana angana mbulo bo tobu bulo folo anga fere ke dona min bula ngo salo kana newe avea odo kama lagne président okoko ufoye français ga muso flana nye kwa le tola ate to fe bi ate to fe shine ufoye kwa ma ako mati dusuka keleke wallahi ufoye aka barake asra hagla farafnat libya va afri l'ouest abega keshi kunde kodware ke kuya barade akene ke kuya barado disi gosi ani mise na kasro ndese agelera ndi jamana korofo ngalagne ba kololo kono bide haglitiga barawdu tarima mo mana ala yereke ki foki wala nyumando aya ngata mo ngata juala ki foki wala nyumando kodo bitla ni kodo yi o pana femi nyanga jamana nye bele jelebi puma nyaro ka fo be haklina bene kilaka na alna puma fota ka cha amidugo ke anga walo tugu ola mimbato amemi no fe isu jamana ko na amse ka soro andon amta juala yana ngata juala nebta pharmacie Croix-Verte la meta fulla se Maram Diallo may andi masay ka do nyamne yusu femi patisserie Morokadi abarakela o mu bela jele fo 759 logements na ni wati na loka tele ko mbi shwana man sanga be femi Morokadi mawye ambu fo dande fo lumina ibtaya mini Morokadi tanga so ya azumodu angata kai angata koroba no amenyai amba foka wala nyumando sanga ani wati ani kai gouverneur Musa Bala Subare amba foka wala nyumando gouverneur nyuma neko e ba foka ne bo Morokadi ka dutigela chugudi
an ni Morokadi du kelen de kana siga de dɔw la Yusu wala ayi odo en ka duba yafama Morokadi mo an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye i ka dɔn ne bɛ n kelen ku ka sɛbɛn da sɛbɛn min n'an ka ma ko l'indépendant Yusu Tarawele kɔrɔtɔ kun dɛ ni zaba mɔna a bɛ bilen ni y'a lajɛ fɛn min ye Mali sɔrɔ ye ale bi k'an bɛ se ka tɛgɛrɛ fɔ sabu ka d'a kan diɲɛ tɔnba min n'a bɛ wariko yɛrɛ ɲɛnabɔ fɛn min i k'a dɔn k'olu ye wari caman bila an ka bolo kan Fonds monétaire international FMI olu de bɛ diɲɛ wariko bɛɛ lajɛlen ni ka dantigɛ kɛ fɛn min ye coronavirus a wulilen diɲɛ kɔnɔ a ye sɔrɔw bisi basa ni ka jamanaw k'u kolofinya kosɛbɛ waasa dɛmɛ bɛ se ka na cogo min na u ye wari pikiri dɔ kɛ wari pikiri de kan na nka injection wari pikiri kɛ k'a suru an kan n'i ye ko in lajɛ fɛn min ye i ka dɔn FMI ye u ye jateminɛ kɛ n'an m'a lajɛ ka jamanaw dɛmɛ i ka dɔn ka wari caman bila u ka bolo ka sɔrɔ ka se ka yiriwa jamanaw ka se ka ja k'a bi gwɛlɛya kosɛbɛ FMI a ɲɛmaaba musolaka don ayiwa Kristalina Georgieva ale n'a ka mɔgɔw kɔni u ye hakili jagabɔ kɛ o hakili jagabɔ kɔfɛ fɛn min ye utukalo tile 23 ye a jirala k'a fɔ ko fɛn min kɔni diɲɛ yɛrɛ jamanaw a sɔrɔ i ka dɔn ka wari k'a suru dɔɔni min b'a to maanifinw bɛ se ka fiɲɛ bɔ dani sɔrɔ i tulo ɲɛgɛlɛ jɔ dɛ fɛn min ye dollar wari a miliyari 650 n'i y'o fɔle fɔlɔ o ti ku papier yɛrɛ kan o miliyari 650 650 milliards de dollars i b'o zoro da fɔ gawo sugu la n'i ye ko lajɛ i b'a ye k'a fɔ ayiwa o bɛna kɛ sababu ye Mali yɛrɛ anw ye an tɛgɛ nɔ sabu ka d'a kan fɛn min ye miliyari 142 ye sefa wari la anw k'an k'o sɔrɔ ko in na i n'a fɔ n y'a fɔ kuma daminɛ na cogo min na fɛn min ye dollar wari a miliyari 650 fɛn min kɔni FMI ye a b'a fɛ k'o de kɔni cari i ka dɔn diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la min b'a to jamana caman bɛ yen olu bɛ se ka sɔrɔ kɛ ni k'u dɛmɛ fɛn min ye COVID-19 a kɔlɔlɔ a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na i n'a fɔ jatedenw y'a jira cogo min na l'institution du Bretton Woods n'o fɔra a bɛ wariko de kofɔ fɛn min ye farafin jamanaw ye ayiwa ni sa wulila bɛɛ lajɛlen bolo bɛ n'i ye farafin jamanaw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nɔgɔya ba kɔni bɛna kɛ sabu ka d'a kan n'i ye jateminɛ kɛ fɛn min ye wari min fɔ ta dollar la o dollar wari miliyari 33 o kan ka suru farafinna yan n'i ye ko in lajɛ Afrique du Sud ale de bɛ t'i jɔ o ɲɛmaaya la ani Nigeria olu kɔni bɛ caman sɔrɔ a ko la fo ka taa se Algérie ma na aw ka ca n'anw da ye o n'an seginna ka na UEMOA kɔnɔ o ye anw ka kulu ye Côte d'Ivoire i k'a dɔn ale kɔni bɛ caman sɔrɔ o ko la sabu n'i y'a lajɛ fɛn min kɔni ye ayiwa sefa wari a miliyari 800 kɔ i k'a dɔn ayiwa olu kan ka n k'a fɔ UEMOA ta bɛɛ lajɛlen la n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a kɔni bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 800 ani 84 na a bi UEMOA ko fɔ n'i fana y'o wɛcɛ k'o tila ani ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye Senegal ye o bɛ t'i jɔ fo i k'a dɔn ayiwa miliyari 200 ani 46 ɲɔgɔn na n'i dun ye Mali ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Mali ta kɔni anw bɛna caman sɔrɔ sabu ka d'a kan sɛbɛn wari a miliyari 142 o kan ka di anw ma nin wari in bɛɛ lajɛlen kɔni a bɛ ta ka taa bila BCEAO la BCEAO bɛ sɔrɔ k'a ta ni k'a cari jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ min ka kan ka bɛɛ lajɛlen ta di ma ko nin kɔni bɛna kɛ sababu ye FMI kɔni a bɛna ayiwa jamanaw sɔrɔ k'a juguba dɔɔni min b'a to an bɛ se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ ɲɔdɛ COVID-19 i k'a dɔn a ye dankari kɛ yɔrɔ caman na COVID-19 nanen ayiwa jagoko o ma se ka yiriwa taa ni ka seginw caman bɔra o la ni taa ni ka segin dundi kɛ jago a bɛ fira kwadisi kan o fana FMI de y'o faamu fɛn min kɔni ye dollar wari a miliyari 650 o ka se k'o ta ni k'o cari diɲɛ jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ jaa ko min ye farafin jamanaw ye olu bɛ se ka lafiya cogo min na o fana bɛɛ lajɛlen kɔni ta sɔrɔ Mali ta ye min ye o ye miliyari 142 ye o kan ka di anw ma ayiwa an ka se k'an yɛrɛ dɛmɛ n'o ye kosɛbɛ n'i dun ye a fana lajɛ fɛn min ye coronavirus ye i k'a dɔn COVID-19 fɔcogo wɛrɛ la FMI kɔni y'a jira k'a fɔ ayiwa k'a ko kɔni a gɛlɛyan bɛ sabu kabi banajugu in kɔni nana ayiwa jamana farafin jamana fara ayiwa farajɛ jamana kan diɲɛ fa bɛɛ fɛ a kɔni kɔlɔlɔ yɛlɛla bɛɛ lajɛlen kɔni kan dɔɔni dɔɔni k'o bɛ ka ɲɛdɔn dɔɔni ayiwa furakɛliw b'a la ka kɛ nka a ma ban hali bi nka FMI kɔni ye ŋaniyata kɛ k'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye i kɔrɔ diɲɛ jamanaw ye ayiwa o ka sɔrɔ n'a ma dɛmɛ dɔɔni ka busanni kɔ a la ayiwa a sensumayalen don fɛn min kɔni ye ayiwa Kristalina Georgieva a n'a ka cɛdenw FMI na u ye nin ŋaniya in kɔni da min b'a to jamanaw bɛ se ka lafiya cogo min sabu COVID-19 a kɔlɔlɔ a juguya bɛ bɛɛ lajɛlen ma nin ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ n k'i ɲininka l'indépendant don min ye an ka taa dumanzana min ye deuxième adjoint maire a k'a dɔn min ye k'u y'a bɔnɛ a nin na
Eduma sana fa jumɛn nina kɛ nin kɔni na kɛ n'o do u bɛ dugu fara u bɛ commune fara kan nina kɛ u kɛlen k'a sɛbɛn ko Dumanzana yɔrɔ Dumanzana dɔ fana bɛ Marakakunyanfan in fɛ dɛ fo fana ka fɔ de min ye k'a dɔn deuxième adjoint du maire min ye k'a dɔn Burama Fɔnba i k'a dɔn ko maaw kɔni taara ka taa su sɔrɔ min ye k'a dɔn soforokun na nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni ma ko fɔlen ye ko dugumaaw kɔni ye kangari sugu bɛɛ lajɛlen da ye i bɛ min na a dabila a bɛ ka dugu morcellement a b'a feere cogo min a b'a feere ten dugumɔgɔw ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye ka karida sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ni ma ko fɔlen tiɲɛ yɛrɛ la a k'a dɔn n'a ye dugukolo fɛnsɛnnen n'a kɔni kun m'i tɛgɛ da k'a fɔ a bɛ kasi k'a dɔn kangari dara ye sugu bɛɛ lajɛlen la min ye dugumaaw kɔni ye k'a dɔn tiɲɛ caman u bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa kana ɲɛ ni ɲɔgɔn na la nka a bɛɛ na ta nin jɛ in di k'a dabila min ye k'a dɔn dugu maa ninnu olu kɔni wuli ka jɔ kɛ ni ka nin jɛ in ka taa minɛ k'a bugɔ fo k'a fa o fana gɛlɛyara sa dɛ maa man ka kirike yɛrɛ maa man ka kirike yɛrɛ ko a ma sɔn ka sigida maaw lamɛn min ye kalo tile 22 k'a taara ka taa yɔrɔ dɔ de morceler min ye terrain caman ye ninnu kɔni taara ka taa bɔ a kan o y'a sɔrɔ a bɛ morcellement na waati min na min ye maa 6 k'olu kɔni taara ka taa minɛ k'a dɔn maa minnu ko ladɔn min ye k'a dasi fo ka taa fa o tuma ko dugukolo ko bɛ yɔrɔ min na bi k'an k'an kɔlɔsi min ye k'a dɔn dugumaaw ni maa ɲɛmaa dɔw bɛ yen olu bɛ kari ɲɔgɔn na sanga bɛɛ lajɛlen la k'a sɔrɔ kɛ mun ye i ka dɔn maaw jigila tɛrɛ ani maaw jigila kelen min b'u bolo min o dugukolo ne taara ka taa fɔ k'i b'o ndaraki yalima i b'o minɛ cogo dɔ la ko ni maaw dimine k'o bɛ se ka kɛ nin sababuya ye maaw dimine u kɔni bɛ taa ka taa suuru maaw kan ni maa wɛrɛ tɛ k'a b'u bolo u kɔni bɛ se k'a bɔ ni a nin na a bɛ kɛ baara ye ala k'an kunna ja ala ka sababu ɲuman d'an ma le pays a ye ni sama ka bɔ ale kɔnɔ ayi Yusu ala le pays mɔgɔ fo dan tɛ foli min na nka an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ i k'a dɔn fɛn min ye Mali dugubaw ka taa bila dugumisɛnw na an ka hakili bila dusu ɲɛ ɲɛna n'an ye dusu bila hakili ɲɛ a bɛ na ni cɛnni maa man ka kiri tigɛ i yɛrɛ ye maa ma ka nin kɛ maa min kan k'o dantigɛ o ye sariya maaw ye o ka fɔ dɛ karisa ka ɲi karisa man ɲi n'a fɔra ko min ye min kɛ ko n'a ye o kɛ an ka nin k'a la a bɛ kɛ baara ye dɛ an ti maa ka kuma sɛbɛntiya an ti maa su ka kɛ foyi kan nka gɛlɛya mana kɛ cogo cogo duguw ni ɲɔgɔn cɛ maaninfinw ni ɲɔgɔn cɛ a ye se fanga tigilamɔgɔw fɛ yen olu de b'a dantigɛ yɔrɔ ni a kɔlɔlɔ bonyana wa min bɛna bɔ nin na o bɛna k'a dama kɔlɔlɔ ye ala k'an kunna ja amina rabi Dumanzana ka ca ayiwa bisimila mais journal kɔni m'a fɔ ko nin de don ou bien ayiwa nin dugu don a ko Dumanzana dɔrɔn an na tila ka sɛbɛnnikɛlaw wele Yusu i k'a dɔn ne bɛ n kele ko kuma dɔnnaw ko ten ko ni to sɛri don cogo man ɲɛ to pasacogo i k'a dɔn o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ne bɛ sɛbɛn da an ka ma ko le pays jamana an ka taa baro wele fɛn min ye kasoladenw ye k'u ye kɛnɛ minɛ n'i y'a lajɛ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka kasobon caman bɛ yen kasoladenw u kɔni bɛ jateminɛ kɛ n'u y'a dɔn k'a fɔ bɛɛ maaw ɲɛfɔ n b'u kɔ i k'a dɔn fɛn min kɔni ye coyi ye u b'o kɛ ko barawulita kɛlɛ filɛ nin ye barawulita fana kɛra ayiwa k'a sɔrɔ dɔwɛrɛw kɛra ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka hakili jigin kɛ fɛn min ye jamana ɲɛmaaw ye ka taa bila lakanabaw la janko maa minnu da bɛ nin ko in na u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ min b'a to n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ se ka dabila cogo min na maa caman bɛ yen n'u minɛnen don maajugubaw don n'a fɔra kuma ni sanga bɛ olu ka bɔ ka bila fiɲɛ na k'a ko k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ kunnafoni a kɔni bɔra kunnafoni carina fa bɛɛ lajɛlen fɛ ko fɛn min kɔni ye i k'a dɔn ayiwa kasoladenw ye u ye kɛnɛ kɔni minɛ ka bɔ barawuli ayiwa a kɛra dɔw yɛrɛ jumɛn don ntɛnɛn utukalo tile 23 2021 13h waati tilelafana duguma yɛrɛ waati i k'a dɔn kɔni ayiwa fɛɛrɛ jugu de sigi sen kan min b'a to u bɛ se ka boli cogo min na n'i ye nin ko in lajɛ a ko gɛlɛyara kosɛbɛ nka kunnafoni dun sɔrɔ mɛ k'a fɔ maa min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen juguba o ye kasoladen jugumanba dɔ ye a tɔgɔ ko ayiwa Adama Damɛlɛ ale de kɔni nin ko in bɛɛ lajɛlen juguba sabu ko maa don a minɛnkun bɛ k'a don kaso la nazaraka min fɔ n b'a ka vol qualifié et d'association de malfaiteurs o tɛ duman ye nin kɔni ni k'i bɛ nin fɔ bamanankan la fɔcogo tɛ nin na
ale de ko in bɛɛ lajɛlen juguba i n'a fɔ sɛbɛnnikɛla ko k'olu ye kunnafoni min sɔrɔ ko Adama Dabale in kɔni ye kasoladen ye ko maajugu belebeleba don i kana kan ka ɲini cogo bɛɛ lajɛlen la ka tɛgɛ d'a kan sabu maajuguba min y'a se kaso la bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn kojuguba kɛ olu de y'a se kaso la Adama Dabale ko waati min a ye jateminɛ kɛ ka fɛɛrɛjugu sigi sen kan ka coyi kɛ kasobo kɔni dayɛlɛlen maa dɔw fana bɛ olu tugura nɔfɛ u taara ayiwa hali ni kunnafoni kɔni m'a jira k'a fɔ maa tora la maa dɔw kɔni bɛ olu banana jango min ye kaso kɔlɔsibaw ye Fasiri kɛbaa ko nin kan ka a hakili mɔɔnɔbɔ ka jateminɛba kɛ ka dɔ fara lakana kan ka dɔ fara jateminɛw ka min kɔni b'a to ayiwa an bɛ se ka kisi n'a ɲɔgɔnna ko ma ɲɔndɛ ayiwa ko dɔ fana kɛra kɛɲɛba o mamɛ kosɛbɛ o fana kɛra sababu ye maa caman kɔni bɛ olu fana ka kɛnɛ minɛ o fana fɛn min ye kasoladenw ye ayiwa u bɛ se ka mara cogo ɲuman na cogo min na fɛn min ye kaso fana a n'a hakɛw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dafa cogo min na cɛden minnu kan ka baaraw kɛ olu bɛɛ lajɛlen ka dafa fɛn fɛn bɛ tali kɛ kasobo yɛrɛ ko la ko n'a baara bɛɛ lajɛlen sigira sen kan min kan ka kɛ n'o kɛra k'a dɔw b'a la an bɛ kisi nin ma nin min gɛlɛn filɛ nin ye n'a fɔra tuma ni sanga bɛ sa kɔnɔ nin ka kɛ k'a bɛ na ni gɛlɛyaba ye an ka jamanaw kɔnɔ sabu ka d'a kan bamandiya o bɛ an fɛ yan kaban maajugu minnu fana ni tɛgɛ sera ka da olu ka k'olu kiiri walima ni tɛgɛ da m'u ka k'u bila kaso la yan'u ka kiiri n'a fɔra k'olu fana ka se ka bɔ ka boli ka bɔ ka bila fiɲɛ na k'a bɛ kɛ sababu ye ayiwa ni ma fara lakanabaliya kan i ka dɔn fɛn tɛna bɔ a la an d'an b'a la k'a fɔ jamana ɲɛmaw ani lakanabaa ɲɛmaw u na wulikajɔw kɛ ani kiiritigilamaw min b'a to ayiwa nin ko in bɛ se ka nɔgɔya walasa an ka jamana in bɛ se ka kolosuma bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔnna ka fa cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni jɔrɔ ye nin kun ye sɛbɛn ye Musa Jara ka sɛbɛn don an y'a bɔ Le Pays kɔnɔ Le Pays ni y'ale bila an dɔn e ko an tɛna bi kunnafoni dan ɲɛ wa an ka bita in jɔya min ye an ka bita in jɔya ayiwa n'a ye bita jɔ Yusu e yɛrɛ bɛ fo dantɛ foli min na sabu ka d'a kan i k'a dɔn kunnafoni caman dira